Maliden maa 332 olu de ye Côte d'Ivoire jamana bila ni ka u kun ɲɛsi u faso ma n'o ye ba Maliba ye. Ni maa nunu denmisɛn b'u la, maakɔrɔ b'u la, musomisɛn b'u la. A maa kun fɔlɔ olu nana Bamakɔ juin kalo o tile 7 kun filanan olu nana tarata tɛmɛlen. Ni maa nunu ye a laɲini kɛ ka segi Maliba kɔnɔ ka sababu kɛ sigiyɔrɔko gɛlɛya ye. Sabula sibiri juin kalo o tile fɔlɔ Abidjan commune min bɛ wele ko Port-Boué kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganw bɛ faga yɔrɔ min na ni u sigiyɔrɔ yɛrɛ tun bɛnnen don a yɔrɔ kofɔli ma ani Ivoirien caman wɛrɛw. Yamariya dila Côte d'Ivoire jamanakuntigi fɛ ko ka a sigidaw dafiri ka bɔ yen ka d'a kan ko yɔrɔ faratilen don min yɛrɛ bɛ se ka kasara balase maaw ma ni samiya in kɔnɔ. Ka da nin gɛlɛya kan an balima minnu ni taayɔrɔ t'u la olu kɔni y'a laɲini ka segi faso kɔnɔna na. Minisiri min ka baara ɲɛsilen don malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale ye nin maa ninnu bisimila ni ka sɔrɔ ka dɔnbolo dɔ di a dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka u labila ka taa Mopti marabolo kɔnɔ. Ni maa 332 minnu filɛ u y'a yira k'a fɔ ko laɲini kelen dɔrɔn de b'u bolo ko baara ka d'u ma u ka se ka u yɛrɛ madɛmɛ. Don nataw la an na kuma falen kɛ ni a ma kofɔlenw ye yaasa k'u ka lahalayaw dɔn sabula komite min sigilen don u ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli kama an ma se ka o lasɔrɔ ka da u ka baara yɛrɛ taabolo gɛlɛya kama. Bamako, Mariam Kuyate ka fasiri don.